typhoon officiel ici. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Kaousou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Kaousou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Maria, c'est moi. C'est. C'est. Bébé. Ah, on vient d'entendre. C'est. Ne yɛrɛ nisɔndiyalenba de ser'i ma walayi a ka di dɛ Namori ni Bintu de sera an ma ye k'u mago bɛ na u ye kuma min fɔ tellement que nisɔndiyara n ko n tɛ se ka sigi koyi n bɛ na nin ɲɛfɔ ye de n wulila o yɔrɔnin bɛɛ ko n bɛ na ɲɛfɔ ye Namori ko a bɛ Bintu bila ka taa kuru ma de munna ye Murawa ni Bintu mata pour que Namori ne be fere abe ñaari fane ce e tan ne be fo we ke borgada e bore ki ga fendi bi gan beke e ce ne mage ne aka ke tulo o bi gan beke tatan awu mais wi ke peu nala sona me do yɛrɛ di mi ka fisa ni fene tan o dume jane mais i jɔjɔ dɛ nga warko i b'a bɛɛ kalama warko i ko ni sigira Namori kun k'i bɛ nga wari k'i b'a jɛ k'i b'a dantigɛ i m'a fɔ ten i hakili b'a la yɔrɔ i ka 40 ya 40 wa mo 40 kelen i tɛ ka kalabantiya daminɛ kabini sisan 40 kelen an bɛnn'o de kan tana kan ten sa ba kɛ 40 fila ba kɛ ten tɔ ya mɛ kana awɔ ba koyi wallahi 40 n tɛ dimi o la n'Ala sɔnna ma n bɛ dɔ wɛrɛ d'i ma min ka fisa ni n'Ala sɔnna i ka fɛn yirisira dɛ yɔrɔ i b'a ye fa bɛna bila ka taa fɔ ye ni yirisira dɛ tan ne yɛrɛ ko k'a kɛ ta pour que a daga kɛ bɔ i da la tan ne ka nouvelle jara ye bi mais n bɛ ci gɛrɛ la n bɛ t'o ɲɛnabɔ fɔlɔ awɔ k'an bɛɛ tan awɔ k'an bɛɛ i ni ce ni baraji ni jara yɛrɛ ne ye nouvelle duman ba de daga ka se ka taa ni dun taara sisan ne bɛna mɔgɔ daga jumɛn ni ka ni yɛrɛ de ka ni placer kun mari yɛrɛ ni ka yi Non mais tu me fiches la paix, ouais. Ne m'a fini de dire bonne gakula. Laisse-moi tranquille. Ma vie c'est ma vie. Laisse-moi. Quelle est Furuso kono? Alors, Djeneba, ça va? Ça va. Et Gakena? Basi foi. Dieu merci. Merci. Tono gausu ne kumna ni nyiri lari tan maram ne adenema. Kunga tanga son bona nga son kura bona. Ah bon? Oui, madame kan koyi. Uli ki madame kati ka nyini kati toko sebe école là. Alebi ka war dima ki ka musique financée no. Ni muso ngwa ni ta don ni hakli sugu beni. Non. Mais ça tombe bien. Djeneba. Ni amatan soro ka kuma ika nyanamaya kan. Ne fait ikiga nyanamaya la kalinye dans les moindres détails. C'est ka don. Isomro. Ibe min doga. Ire joy. Akati nga adon quoi. Quelle est Furuso kono? Fumadawani kama. Nyongo faneni oni nyongo baneni. Fumadawani kama. Nyongo toko che oni nyongo burujali. Fumadawani kama. Anga masaneni boni nyongo chesane matadawani kama. Ani sawa. Ma. Monsieur. Moi da sawa. Ah oui.
Mana Nela. Okari. Ma idella sa. E afo namuri nyina ko namuri kani blagata fo kure male ma idella ikuma na se ga namuri dinne ga tu sama. Kama sama. Woni te fe ka ta yin fe sama yima dine yo. Bino. Nana gaus namuri ke. Dirme kile ate namuri. Ere ka famza. Sheba te fenjugu yeke ka ka din koro. Ate foi ate fenjugu yeke ka ka din koro. Ni be ka femi ke ni be ka ke ere bintu di kama. E kama dire ni be ka nike. Mana model sani ga tu asama ne te fe ta kure mali sama ko furure dun sa to ne ka to namuri koro. Ko debi kuma ifara ne na ko fuga ne bana. An ne kama se ga daile bana mula. Ah furure ta. Oh. Furu. Ibe ne do yemi. Ibe ta yene e ma fako furuwa ni ka chemi kadie na ko kali ka do bu ko na ka ngata yene ikero ida to amu ibe ta yene ele ma ko furuwa kebe fenfea na muri fea e ma fa kebe na muri de fea e ba fe na ni be chefe na o ki geta yoro ibe tai ba tara de ko ko chitene la chibe ne la ko ni na ta gausu fuyeni ani idogom so be nyona mena tola o mfena ngateli ne presele ma idosana uri dilisama na morza ika bara ita taisi kure mali yinga janne be to gara tanto ma o voyage ma no sala chibe ne la ne presele ta kure ma ne tipso ta kure mali yinga cha ne to di fuga ne pintu bana laisse-moi tranquille, ma vie c'est ma vie, laisse-moi. Iba kala ma Janeba. Ne ka ɲɛnamaya kɔnɔ ne ye mɔgɔ caman dɛmɛ ne ye mɔgɔw dɛmɛ k'u dɛmɛ mais ne ye min lakɔlɔsi ne yɛrɛ bɛ ka mɔgɔ minnu dɛmɛ olu ka se ka u ka ɲɛnamaya dilan u ka se u ka denbaya kɔnɔ i b'a fɔ ko a ko ninnu ci foyi t'olu la olu bɛ ka fɛɛrɛw de ɲini dɔrɔn ka ne mako sa cogo min na ayi ma se k'o faamu o de kama ni ye miiri o don i ye ne ni kisi ka tila ka n ka entreprise fɛnɛ kisi feereli ma bari sabula e de nana fɔ n ɲɛna ko a ko bɛ fɛ ka fura kɛ te la ka di ne ma ka n lasunɔgɔ ka entreprise feere i y'o min kɛ i b'a dɔn ko maa tɔ to ne la n t'a dɔn min ni i sara sɔrɔ cogo o cogo walayi. Tɔnɔ Gawusu ne tɛ se ka u ye ko mɔgɔ bɛna problème bila u da la ne k'o ye ko k'an da di tiɲɛ ma fɔ parce que aw ye ne ladon cogo min na a diyara ne ye bari walayi. I ka nin don in ko ma tɔ foyi de to ne la walayi dan t'i la ne Gawusu Kulibali ma fɛn o fɛn k'i ye a bila i kunna k'o se de tɛ n ye au lieu que n ka n yɛrɛ faga fisiriwalew ye finalement ne yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ ne dalen tɛ mɔgɔ la bilen nka danaya foyi tɛ mɔgɔninfinw na bilen hali n furumuso min filɛ nin bolo n'o ye Mariam ye i m'a ye nin waati laban in na a bɛ ka bɛnbɛnbɛn kɛ ani muso n t'a dɔn muso min an t'a bɔ yɔrɔ dɔn foyi. Tɔnɔ Gawusu e k'i bolo da i dusu la. mais i yɛrɛ ɲɛ b'a la n ko a y'a la siya nɔ sɔrɔ. Ayi n'i y'a ye Tani Mariam bɛ ko a bɛ k'o bɛɛ kɛ fɛn dɔ de kama. Tɔnɔ Gawusu Tani Mariam ye mɔgɔ ɲɛnama ye dɛ. non a bɛ ka bɛnbɛnbɛn de kɛ ani muso in a bɛ ka muso in la k'i yɛrɛ n dalen t'a la bilen ka sɔrɔ ne ni Mariam ye don gɛlɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ a ma ne labila don si nka a fɛnɛ bɛ ka don janfa de la sa. a ti k'i labila i y'a ye a bɛ ka muso in n'a gɛrɛ a yɛrɛ la a ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la. Écoutez. Wallahi ni ne ka denmisɛnniya kan na a bɛ wusaya. I y'a ye Tani Mariam bɛ ka muso in gɛrɛ a yɛrɛ la ko dɔ de don. Nin tɛ se ka ne kunbɛn nin tɛ se ka ne kunbɛn. Malai ka taga ni jolen tana ala ne be yafa dil e yoro ne ba do ni bele re bintu nori ko be ka kanila juru sarare do ko ni ake meli atara biri kana nyinna
ne bintu ye min kɛ maram ni Gawusu la u sɛgɛnbagatɔ Ala bɛ k'o de juru sara ne bintu la ne b'a dɔn ne bɛ ɲani o ɲani kɔnɔ ne bintu ye mun da maram ni Gawusu kan ka tɛmɛ o de bɛ ka da ne kan o hakɛ de bɛ ka bɔ ne la. Alcho. Ramso. Comment va? Bachité. Ça va? Alhamdulillah. Oui, Bachité. Alhamdulillah Bachité. Mara mere kumeno nga abina fo atara samata sitan filo. Mago bela abe sona sunna te no Ay mago be yere la. Kali am Ramso. Ay jugumate. Aywa dodi. Nala shinirana. Ko sungalo clip kono. Wallahi Ramso iba dun sungalo ko yere ha. Donc kalo ira sake. Kalo ira. Mara mi akuma fonga ni yere bisiga dun dola. Ala ka sungalo ya ala ka tima ko nyuma no kai. Amina. Ala ka musaka ubeno ya. Ala ka ngabatu bemne goy. Amina. Sungalo kalo bile subado. La wo do me. Foni sira wakati do ko sube fena. Weche. Ga. Maram ne jorobe ne landela. Ramso. Maki jorobe ilawa. Masa go famde ka jorobe. Maram jorobe ne la re Gawusu. Na foro ko de ka soro sungalo tew. Aw dairi me yere aw to go soro. E sini tabe ka to go dibi tabe ka to go ji. Aw ga balo ala mata ji gansa o be soro le problème. Ko sungalo na jo. Maram me na balo na. Ibna asiri bina. Ne ko nte sanga ya fadili e yoro. Masami nga dimi. Aga hine obisaga dimina. Ne be ya fadili yoro ala ega ya fanema. Ne binte minga manye. Ne binte miri donte menula. Ne munda maram ni Gawusu ba Bintu. If mami foni kuma bayla. Abe mo ko joro ko bo. Bintu. Iga dala ka fo wala e masami na mama sa ko shuko ni duguje che. Abisika kabako ke. Ko tugo kele na garziga dobe. Ala ta dai adama de. Fo ko dama dobe. U garziga dobe na. Ni jora muso furuka. Kibena muso furu ala jati kama. Arabe garziga do dai. Ma fam. Ni sungalo sera. Fantanke be joro abena sunge chugudi. Abena musaka bo. Yoro jumena. Shuko ni duguje che. Arabe o garziga dai la nye. Uri kama ne re na to lai sisa nya do mogoti sababu bo pano. Ne miro donna ka klaga miri bila. Dane adi alama. Nga ngol mera mi fiena kana joro amaji alama. Yere ke yere bintu to an krof krefa. Bado antina an ko ngol tina fa. Atawo fa sa gabe don gawla. Iga kuma obeche. Gade. Maram ka bo fiana. O de kadi ne bintu. Ne sona ka maram furusa. Ni bo jena tige fonfe. Ba ki debi maram duna yere Gawusu ga so. Akere ko yere ko ni nyabe ne yere law. Kongo taw fe mi no taw fe an falen do ni le kwai. Me depuis anani fe a diberi samara bana pew to fo itala. Fie mana fili do abita. Kuma bo sungalo la mama. Sungalo mana faro gandi. Atna ga karata buguni wole. Bintu ni mana te abena siba fo giban fene doka re sare. Ne mi doka ya ko Gawusu. Ne kori iga jeni balmam suma. Ika furusa silame ayere la. Kele kutere kele kutere. Furusa fo I jenere ko mebe furina. Ga Gawusu tala bli. Aka furusa ala sharela. Ngaka ni balmam so ngala fia. Ni ko jena tige fanfe. Ne bintu ne ba ke Gawusu. Sondere ga furusa ga lafia. Bintu madu bana mai sege mai de. Bintu kana ikatu ne che toma. Demba tigi. Kone ga muso furusa. Comme ne mana minyi ke bokane.
Ne galoni fa. Kada kan ne tɛ ka se ka ala ka balo di. Kana ni bɛɛ da ala kunɛ kana ni bɛɛ da ala kunɛ e ka tere juguya de o fɛnɛ nɔ b'a la. Bintu ne bɛna min f'i ɲɛna. Depuis ne balimamuso donna e Gawusu fɛ yen ani hɛrɛ ma ɲɔgɔn ye a bɛ diɲɛ jahanama de la. A yɛrɛ de y'o f'i ɲɛna. Kana ni bɛɛ da ala kunɛ kana ni bɛɛ da ala kunɛ e ka tere juguya de o fɛnɛ nɔ b'a la. Bintu ne bɛna min f'i ɲɛna. Depuis ne balimamuso donna e Gawusu fɛ yen ani hɛrɛ ma ɲɔgɔn ye a bɛ diɲɛ jahanama de la. A yɛrɛ de y'o f'i ɲɛna. Bintu mana miiri ko ne ye ko minnu kɛ nka a man tɔɔrɔ bari n yɛrɛ de y'a kɛ n ye min laɲini o de bɛ d'i ma nka ne nimisara nafa foyi de tɛ juguya la ni nimisa tɛ ala ka yafa ne ma halisa ne bɛ taa so. Voilà, yani kuma yɛrɛ ka taa yɔrɔ jan fɔlɔ i b'a dɔn i bɛ min kɛ san Jɛnɛba i bɛ t'i ka wolosɛbɛn ta ka na di yan n bɛna t'i tɔgɔ sɛbɛn ekɔli la donc n'i ka kalanw kɛ k'i ka diplôme sɔrɔ automatiquement n bɛ n'i embaucher n yɛrɛ ka entreprise la. Tana Gawusu yɛrɛ ka o dun bɛ diya ne ye. I bɛ kɛ n ka adjointe yɛrɛ de ni ne i bɛ kɛ n ka danga de quoi ni ne tɛ yen dɔrɔn e de bɛ kɛ yen nɔ. Ya mɛn o diyara i ye non parce que ɲɛ b'a la danaya tɛ yen bilen donc e dun y'a yira ne la ka ban k'i danaya mɔgɔ de donc i bɛ n'i ɲɛsin i ka kalanw ma n'i ye kalanw kɛ ka diplôme sɔrɔ dɔrɔn n b'o poste in d'i ma donc i ka wolosɛbɛn ta ka na n'a ye voilà n bɛna tigi tɔgɔ sɛbɛn ekɔli la quoi. Mariam i bɛ nin wari in di somɔgɔw ma ko studio i hakili yɛrɛ tɛ jigin kalanko la fɔlɔ ko studio Mariam tɛ ne Gawusu dɔn. Comme ni i ye silamɛya kɛ ni mɔgɔninfin ye bi o bolo k'i tɛ se kafiriya la dɛ an bɛɛ bɛ se mɔgɔ lamɔla ma an b'a ban i ma muso in nasiya nɔ e ma muso in nasiya Mariam i bɛ na n dɔn. Gawusu. Oui. Ah ok ok ah n'i ka wolosɛbɛn. D'accord. Région de Sikasso, cercle de Semana, Djeneba, fille de Djemoko Koulibaly. Djemoko Koulibaly. Arrête ton Djeneba. Est-ce qu'il va réclamer qu'on n'est pas? N'est pas trop. On a Djamon. Yallah Akbar. C'est-à-dire que n'est pas trop. O de y'i fa ye ɲɛ b'a la nom du père Djemoko Koulibaly i b'a fɔ ne yɛrɛ fa fɛnɛ tɔgɔ de Djemoko Koulibaly ye kabako don dɛ ja tɔgɔmamaw de don. O bɛ na i ni Tani Mariam kun bɛ so kɔnɔ a bɛ ka i fa ka baro kɛ ne Koulibaly i bɛ ka fɔ k'e fa tɔgɔ Djemoko Koulibaly ne dun fɛnɛ fa tɔgɔ de Djemoko Koulibaly o ko in ni dabaliba. Vraiment nin ye dabaliba ko ye. Ijo. Alhamdulillah Gawusu. Awa, somɔgɔw. Ça va alhamdulillah. Aw bɛ yen? Baasi t'aw la? Ça va alhamdulillah. Siga bɛ yen? Gawusu o maa mun b'i la a kɛra cogo di? Awa ne ka ɲɛnamaya ko tɛ se k'a ɲɛfɔ ka ban koyi ni ye ɲɛ cogo min na don min na dɔrɔn n t'o ten. Gawusu o maa mun bɛ yen? Ou bien i bɛ ka fɛn dɔ dogo ne la mun bɛ yen? I na ko ye min y'o fɔ. Ayi min b'i la i b'o fɔ ne ye de. Foyi tɛ na foyi tɛ na tɛmɛ o kan sa sabali. O ma kuma min bɛ ka fɔ an ka dugu la e m'a mɛn de. Awa cɛ ne y'aw ka dugu bila don min na ye n ka sira foyi t'aw ka dugu ko ɲɛɲɛna koyi sabali n'i na ko ye dugu la kuma ko an ka dugu kuma de ye n ka sira t'aw ka dugu la n ka dugu tɛ. Ayi ka n'o fɔ sa ka n'o fɔ Djemoko Koulibaly ye den sɔrɔ dɔ fɛ an ka dugu la e bɛ se k'a fɔ k'e m'o mɛn e m'o mɛn. Djemoko Koulibaly jɔn. Bɛɛ b'o kalama dugulamɔgɔ bɛɛ b'o kalama. Djemoko Koulibaly jumɛn. I fa. A ye den sɔrɔ. A ye den sɔrɔ dɔ fɛ ka tila ka taa den in na fili e bɛ se k'a fɔ k'e m'o kuma mɛn. Taara den in na a ye den na fili ka sababuya kɛ a dépense a ma s'a kɔrɔ.
kala ka taa den n'a fili awa ni ne kama ne b'a fɔ ko ne bɛ maloya ka fɔ ko Cɛmɔgɔ Kulibali ye ne fa ye ne fa tɛ sa i fa de don dɛ a ye den sɔrɔ mɔgɔ dɔ fɛ a ye den sɔrɔ mɔgɔ dɔ fɛ ka tila ka t'o lafili a ka ko b'a bolo yen nɔ ayi i fa de i fa ye na sira t'a la i fa de i fa ye kana fɔ k'i ka sira t'a la kana fɔ k'i ka sira t'a la a ye den n'a fili musokɔrɔba dɔ de ye den tɔmɔ awɔ musokɔrɔba dɔ de ye den tɔmɔ wa ne bɛ fɛ an ka taa musokɔrɔba in fɛ i ka taa den in minɛ i dɔgɔnin de don ka taa minɛ ka taa minɛ ne ko awa ne bɛ ne ɲininka o ne de ye den in lafili wa hali ni m'a lafili i dɔgɔnin de don i jeli de don n ma bɔ den nali kalama diɲɛ kɔnɔ ma taga lafili a kuma ma sara n na n bɛ to o ta ka gɛrɛ n yɛrɛ ko mun kɛra jun ka fɛɛrɛ kɛ an ka taa dɛ n ka sira tɛ den in na n ka sira tɛ fa la n ka sira t'u la ka n'u tɔgɔla baro f'i ɲɛna sa n ka bonyaba de kan'o fɔ kan'o fɔ n'i nakun y'o de ye i wuli i ka t'i ka so ne nakun ye jun ka ne ka ladilikan mɛn dɛ ne ka ladilikan mɛn i bɛ fɛɛrɛ kɛ an ka taa den in nɔfɛ musokɔrɔba fɛ i ka ne ka ladilikan mɛn ne dɔgɔnin tɛ ayi i dɔgɔnin don dɛ i dɔgɔnin don n'i nakun y'o de ye i wuli ka t'i ka so ayi i dɔgɔnin de don ne ta ye ladilikan de ne ta ye ladilikan de k'a f'i ye i jun ka fɛɛrɛ kɛ an ka taa dɛ awa hakɛto de na i sɔnna n ka fɔta ma i tɔgɔ ye Jɛnɛba de awɔ ne tɔgɔ Jɛnɛba Kulibali den yɛrɛ cɛ de don wa walima muso de don muso de don musoman ɲumanba musoman ɲumanba a tɔgɔ ye Jɛnɛba awɔ a tɔgɔ ye Jɛnɛba ye den ɲumanba i tɔgɔ ye Jɛnɛba de awɔ ne tɔgɔ Jɛnɛba Kulibali Jɛnɛba i tɛgɛ